An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu alamisa don octobre kalo tile 24 kitakaw olu kɔni bɔra ni ka sira tigɛ ko fo olu kɔni ka gouverneur ka sigi. Kibara minnu sera ma olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko kunu kabini nɛgɛ kaɲa 6 kɔni wagati ko kitakaw kɔni bɔra ni ka sira tigɛ ko mɔgɔ kɔni tɛ don ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ kɔni tɛ bɔ fɛnɛ ko k'a sababu kɛ ko kita ko o kɔni kɛla marabolo ni o ye région ye ko hali bi kita gouverneur o kɔni ma sigi ko wa fɛnɛ ko a fangaw kɔni ma da a ma. Ni siratigɛ in kɔni hukumu kɔnɔna la dugu ɲɛmɔgɔ dɔw kɔni bɔra ni kana kuma ni ma kofɔlen ninnu kɔni fɛ ko u kɔni u ka siraw labila ko wa fɛnɛ olu kɔni bɛ u kumakan kɔni d'u ma ko u ka u sigi ka olu kɔni fɛnɛ lajɛ. Ni siratigɛla ninnu kɔni ka fɔla ko région kura minnu kɔni sigila an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko 5 kɔni de bɛ nɔ mulu kɔni gouverneur ma sigi ko wa fɛnɛ u ka fanga kɔni ma di u ma ko n'i y'a ta ka lajɛ ko Kitabo la San Nara Duanzan ale ni Bajankara ko olu kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko olu kɔni ka kɛlɛ kunbɛn de ye u ka gouverneur kɔni sigili ye ko wa fɛnɛ ka tila k'u ka fangaw kɔni di u ma. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali waribontigiw ale ni ɲɛsigisow olu kɔni bɛ tile 2 baarabila la mun kɔni daminɛla kunu alamisa don octobre kalo tile 24 ni o bɛna kuncɛ bi juma don octobre kalo tile 25 nɛgɛ kaɲa 24 kɔni wagati. Ni tile 2 baarabila in kɔni sababu bɔla fɔnkɔɲɔgɔnya dɔ de la banki baarakɛlaw ale ni u ka ɲɛmɔgɔbaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula olu kɔni kun kɛlen bɛ ka laɲini damadɔw kɔni kɛ ko olu kɔni tɛ ka se ka sabati hali bi. N'i y'a ta ka lajɛ banki baarakɛla ninnu kɔni ka fɔla ko olu kɔni ka laɲini dɔ ye ni ka dɔ fara olu kɔni sara kan i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kun ye a laɲini cogoya min na ko ale ni fɛnɛ ka kɛnɛya kɔni sabati olu kɔni bɛɛ ko ale ni fɛnɛ mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o ye olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw ye ko olu kɔni fɛnɛ ka se ka u ka baaraw kɔni kɛ a ɲɛma ale ni fɛnɛ ka se ka lafiyada kɔni di olu baarakɛlaw kɔni fɛnɛ ma ka taa sira caman kɔni fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw. Ni baarabilala ninnu kɔni ka fɔla ko olu kɔni ka baarabila sɛbɛn kɔnɔ olu y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko ni olu kɔni ka laɲiniw kɔni ma sabati ni tile 2 baarabila in kɔni kɔnɔ ko olu kɔni yamaruyalen don ni ka taa baarabila wɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o bɛ taa tile 3 kɔni ɲɔgɔnna la ko hali bi o tile 3 in kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ko ni olu kɔni ka laɲiniw kɔni ma se ka sabati ko olu kɔni bɛ se ka taa baarabila wɛrɛ kɔni fɛnɛ la mun kɔni bɛ taa tile 5 kɔni ɲɔgɔnna la ko o ɲuman kɔni ye mun ye olu kɔni ka ɲɛmɔgɔ ko u kɔni ka a lajɛ olu ka laɲini ninnu kɔni ka se ka u sabati. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don octobre kalo tile 23 Tisaga ni ale kɔni bɛ an sɔngo Gao mara la marifatigi dɔw kɔni ye yɛrɛlakana jɛkulu mɔgɔ 5 kɔni faga o yɔrɔ kofɔlen kɔni na a yɛrɛla ka fɔ ko ni mɔgɔ 5 ninnu kɔni ka fagali sɔrɔla mun fɛ ko olu kɔni tun bɛ ka dama dɔ kɔni de kɔlɔsi dama mun kɔni kɔnɔ ni fɛn mun kɔni bɛ bɔ o kɔnɔ o tɔgɔ ko manganèse ko ni marifatigi ninnu de kɔni talen filɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni sɔrɔ ni yɔrɔ kofɔlen na ni ka bingali wale ta ka ɲɛsin u ma ka mɔgɔ 5 kɔni bɔnɛ u ni na. Ni marifatigi ninnu kɔni u ma dan u dɔrɔn ma u tilala fɛnɛ mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ nin dama in kɔni la yen nɔ ka tila ka olu kɔni ka motow kɔni fɛnɛ bɛɛ jeni. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn mɔgɔ minnu kɔni ye nin fagali wale in kɔni kɛ nka kibaruya mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye araba don octobre kalo tile 23 ko marifatigiw kɔni ye gendarmekɛ dɔ kɔni faga Duanzan ale kɔni donda la. Kibara minnu sera ma olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni gendarmekɛ in kɔni ko Duanzan kɔni donda la nɛgɛ kaɲa 18 kɔni wagati ko marifatigi dɔw kɔni u tun bɛ moto sanfɛ ko u kɔni filɛ ka kisɛ ci ni gendarmekɛ in kɔni na fo siɲɛ 3 ni o kɔni kɛra o ka saya sababu ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn mɔgɔ kelen minnu kɔni ye gendarmekɛ in kɔni faga nka dugulamɔgɔw olu kɔni kɔnɔna filila kosɛbɛ ko sabula a kana kɛ finitigi tɔw kɔni kɔnɔ ko dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni ye nin kɛ ko sabula ko san tɛmɛlen na san 2018 kɔni kɔnɔna la ko ni ɲɔgɔnna dɔ kɔni kɛla ko ozo fɛrɛkɛ dɔ ko o kɔni fagala tan cogoya la ko a kɛla finitigiw kɔnɔ ko dugulamɔgɔw kɔni de y'o kɛ ko o ko kɔni kɛra mankan dɔ kɔni ye dugulamɔgɔw olu kɔni ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kibara wɛrɛ mana bɔ nin ko kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.